Kele ya tombale mamusolu kele ya ni magodu safu Namma kele ya tombale machelu kele ya ni magodu safu Isi non sino. Nagala. Era bine ni bauche la do yere bado. Chemi na ku ka jika yi ka yoro fura yi. Wale nche sibure ka na la nga tono ben keta to. Ndio gi ko digigi. Niso woke. Me kata na sa sugula. Awa ntoke. Nteso woke rambi fe me nteso woke. Alhamdulillah. Anga chema kibara fo me alakula walla kam na mbora goraga fo bi ni ma kibara do ni ma kibara do ha dilwa akoko na akula le do de arga la ni do de na fa arma di ka tu ni bana ikilma na fasuro tera dilwa nga ote pasi dnani jatiya ani dilini horaya o kama no ko me min yini fe anga fereke anga ta bala atuka buida ntita bala fe bala anka ko bala fe e ko bala do ay sa kram wa de no ko ni yo ya de bala ko anga fereke anga ta bala buranano aburana wala ala aburana da fuka ta basa miki fe bala bu tuko aka ya ay bala mun daga ma ya Allah na masa aba ko ni ay ne tita shi dilwa ngome ho mona tusu nyama kalle ke sawe ka bala fa o yekere me horo nyana ma fene ikana do ka nyama gala fene bamu ma do agasi fene na o yeke ngale ko ni bote hari ni ya sura ina ma tumse na ngonga sigi do ko ni mani nyokote anga shure ka anga ta bala purano no anga ta sigi ka ina nyena wala ne ko sote ne ko sote ni be bala ka ko jirate ni reki simula be e ko te anga derba wa so budu le ko anga ta sida ama se ni anga shure su ko beke anga ayo for no te kele ya tombale mamusolu kele ya ni magodu safu Namma kele ya tombale machelu kele ya ni magodu safu Bana do be dunyala bana jogo do be dunyala bana do be dunyala bana sabane be dunyala kele ya jogo ye bana jogo ye nyabo ya jogo ye bana jogo ye jarabi jogo ye bana jogo ye Dilwa ay resu ne ta tadi abija ay ani so ma ora to nyala be ya Awa. Jelba. Ni tengwa ngwela. Ba. ni ji ma kan wala ko la timbura Eh bila. ay o sera ay gisi aywa Kurbasi. akram sa disi Siki mo ba sa yere. Awa. Kurbasi da. Jelba. Emi zawen ngamzo kadi. kadi dewlen basite La kana ke basi. je ko be sawudi okay sawudi kana to damu kana gidawa mama ga yitso Wallahi. idin su Awo. ni de wuru ta o de wuru tan ni mo kun ga tadi Awo. okay sigira mo ko don sigida ko ode keso Awo. o no kero no ce nan to ya nyana ango an ga simo ya
mundo ga yi fa yana don a temna on gelala ali sige ama fila on jenge balage oh mbange wa wasra wato kuno nakoro nako jem gofu mani ela muntebana ali benten kujerge awo ko mumbe iko ma fa bana mo jeliba de kuma te munumunu an ka singa kuma fa bala kadi de tunu me balala nga bala dama se ka wa fio ka fo onyi on est lo baro sigidara ka fo ko bala muso bulla wonela ka jawa oho demsonu na kodo nga ayere bora ne fe ya ani sendugu sendani kele awa nere koni kono gwana mafenguni ndo nga kadi masiri moya demsonu na kodo ba sura ayere be ka chani nyegwade ba sura na mburamuso ni ma ka nyegwa mi ye fa be yini nga wuli bala ro de on ne bala jonyo yi debe ne be yinga o e de ni ke ma sika fu gwala afɔ ne sira ngele la a tile joli ye nin sa a fɔ bɛrɛ b'a jɛ kalo la bilen ala daga o i na ɲɛnafin yan foyi t'a kɔnɔ filɛ a bɛ kunna sini ni n ye dumuni min kɛ o minɛn sigilen filɛ cɛkɔrɔbaw sɛgɛn bɛ kadi dun m'a don diɲɛ wo kɔnɔ bi fo ne k'a ɲini k'a ye f'a ka ye bi o tɛ se ka kɛ o nka ne bɛ nin faamu nin bɛɛ ye zan ɲɛngo ninnu ani jeliba o ɲɔgɔn na hasidi fila tɛ dugu in na bala ka kɛ a man ɲi mais e ma se ka foyi bɔ a la a ma se sabali sa bɛɛ ma se i ye denmuso kita ko kɛ a ba bɛ dɔ kalama jeliba sabali mɛni bala tɛ ɲuman kɛnɛ na dɛ a tɛ ɲuman kɛnɛ na mais ne sira fɛ don min balako la e mun fɔ ne ma o bɛ ne kɔnɔ mais ne jatigimuso de ye kuma o kuma ne ma k'a f'i ma mais m'i deli ala a n'a kira kosɔn i denmuso bɛ yɔrɔ min a ɲini i ka bala wuli k'a d'a ma n tɛ fa o fa mana bala sɔrɔ i ka fa don dɛ ayi bala kɔni ma tu ka dɔ dusukolo b'a la bi e nɔ b'a la dɛ parce que adamaden mana ko kɛ hali denmuso n'a bolila cogo o cogo a b'a bari ma n bɛ nin yɔrɔ in na mais n tɛ fɛ i k'a fɔ mɔgɔ ye sabali o ye tiɲɛ ne y'i deli hɔrɔn min bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani ɲamakala min bɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa deli ala ni kira kama i denmuso wele i ka na di bala ma maa min bɛ a man kan ka ban a ka ban aw nakun de y'o ye jeliba ni ŋun y'a fɔ n y'a ye jeliba tulo b'i la n'i la kuma mɛn kadi ma se yan bi a ma se yan sini n'a b'a ɲini yɔrɔ min na a t'a ɲini a ma se yan baasi tɛ a ɲɛ bolo ko mugu don ne tun tɛ ko kari don ayi kari ayi ne ko mugu don n tɛ ko o t'a ne cɛ a ma se yan kuma dɔrɔn o t'a ne cɛ anw de a ye mun da nin kan ne man kan tɛ don a ma se yan kadi ma se yan a yɛrɛ donna a fɔra sisan ala ne yafa sa yafa mais ne kuma koli kelen fɔ an bɛ tigɛ ɲɔgɔn na ayi a ma so parce que ko mana se cogo cogo a dɔn mi yɛrɛ n'a ɲɔgɔn na an bɛ tigɛ ɲɔgɔn na ayi wala an bɛ tigɛ ɲɔgɔn na an bɛ tigɛ ɲɔgɔn na jeliba e ka sabali e ka ne lamɛn sa jeliba hali mɔgɔninfin kuma cogo i b'a dɔn ko a nɔgɔ ko la jeliba a ka sabali sa an bɛ kolo bɛ na wala balimamuso hinɛ bɛ ne na a hinɛ bɛ ne na a hinɛ bɛ ne na sabali deli ka gɛlɛn ne ko jeliba ayi e yɛrɛ ma furu nin kɛ wa ne de y'a kɛ e yɛrɛ ma furu nin d'a ma ne de y'a kɛ nzan ne burankɛ nana don fɔ n si bɔrɔ bala fo ne si bɔrɔ ka taa don fɔ dilan jukɔrɔla de yɔrɔ ni kaja bɛ a tun n'a ye wa a ma ye ne bɛ e ɲininka kuma kelen na o i ka n jaabi n'i taara somakɛ fɛ yen k'a ka fura di ma k'i ka na k'i cɛ ma walasa ka k'i fɛ n'i y'a t'a kɔnɔ a b'a nɛgɛ wula a b'a diya i ye de ne t'o bien ɲɛdɔn a b'a tɛ taa o yɔrɔ a t'a diya i ye n'a bɔra ka so ka na so kɔnɔ hali n'a donna dilan cogo a bɛ ka ɲini dɔ de kama a muso tɛ o ka fisa a ka goya ye dɛ balimamusokan bɛɛ t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ dɛ n bɛ kelen f'i ye n'a nɛgɛ bɔra la diɲɛ don o don wala bɛ tila ka balimamuso ɲini ka dɛsɛ a la ne ka kuma dɛ ne tɛ fɛ tile kɔnɔ an ka taa jeliba an ka tɛmɛ an ka taa ci fɔ jeliba yɛrɛ ale ye ɲamakala ye dugu nin kɔnɔ yan ale y'a furu nin d'a ma a ka wuli ka di ɲini k'a di balimamuso ma o ye tiɲɛ sa balimamuso ne mago bɛ min na k'o fɔ ye an ka nin ko de ye nin hakili ye jeliba bɛ yɔrɔ min na sisan jeliba dudu fililen don
ko dɔ bɛ yen a m'a kɛ cogo o cogo jeliba n'a muso bɛ ka sigi yen jeliba m'a dimi ka taa ta n ko ale taara muso bɛ jigirama d'a ma nka balamusa bɛ hali sisan fo ka ngoro wuli a fari la ala ni kobaliya fɛ mais ne kɔni bɛ teli aw jɛɲa tɛ an jɛɲa don ɔ e muso ɲini a ma se yan u b'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ ka ko ka d'u ye ka sɔrɔ ala kita n b'a ɲini wa a kɔni m'a se so ni bɛɛ nin bɛ yen wa bɛɛ ni n bolo n den a muso tɛ min k'a ye a bɛna fɔ fo muso k'o ko ye han est ce que n tɛ taa musokɔrɔba kama basabu n'i ye kan o kan mɛn baladen kan a y'a mɛn balaba kan n tɛ taa musokɔrɔba kama n tɛ taa ye. bila yan sa an yɛrɛ ka ko ka ca ala kama mɔgɔ muso bɛ taa hali aw yɛrɛ t'a fɔ ko ayi jeliba kana kɛ ten jeliba i sigi jigila nana tɛ ɲɔgɔn sokun jeliba i sigi jigila nana ɲɔgɔn sokun koyi an n'a mɛn buramuso deli la de n'a y'a kɛ ni dusu ye a tɛ ɲɛnabɔ dɛ e kɔni ɲɛ bɛ bala cogoya bɛɛ la dugu kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ ko an kana o deli la k'a fɔ an ma bɔ ni fɛn ye ka taa so o yɛrɛ maloya b'anw na tiɲɛ tɛ ɔ buramuso an kɔni n'a mɛn i deli k'an bolo da i kɔ k'an kolonkolon i ka yafa bala mɔ i ka yafa an yɛrɛ ma i kuma min fɔ bala hinɛ t'i la bala kɔni hinɛ bɛ ne nɔ teriya ka gɛlɛn dɛ o ye tiɲɛ ne yɛrɛ bɛ bala cogo min t'a la a bɛ mun da jeliba kana maa bila kasila ye buran nɔ sa ne bɛ wele jatigikɛ don a bɛ ɲɛri minɛ ta a tɛ fɛn mɔgɔ ye tiɲɛ mɛ a bɛ ɲɛri minɛ ta a maɲi dutigi de don ne mun y'a fɔ ko e ayi a tɛ foyi fɛ hali n'a donna dilan jukɔrɔ bala ko ma ɲɛ mɛ deli de don a b'a muso de fɛ a b'a feere jeliba kana bila a yɛrɛ jumɛn de la ne b'a tɛmɛ gɛlɛ la a bɛ kuma fɛ a bɛ ko a bɛ kuma fɛ mɛ se t'a ye dɛ na aw bonya tɛ bala la ko nege foyi tɛ ne la a donna ne la bɔrɔ ne la dilan jukɔrɔla wo ne la kɛsu kɔnɔna wo ne la so sɔngɛrɛn ka se yɔrɔ o yɔrɔ tɛ ni bala ma don yɔrɔ min na ko a nege dɔ ma na wa a nege tɛ ne yɛrɛ la ne yɛrɛ min den bɛ kun a nege tɛ ne la Sew o sew o dɔgɔnin ma jamu sew maliyɛn bɛɛ tɛ kelen ye wa o tɛ kana ɲɔgɔn fara ka bɔ ɲɔgɔn na sa wa ne ko ko ka di wa ma ka di ye wa e ka muso ne b'a ye e m'a ye wa ok donc n bɛ fɛn kelen f'i ma sisan i ye hakili i kunkolo ɲɛda e taga yɔrɔ ani i bɔyɔrɔ i ka kɔkɛtaw tagama se i b'o wɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a kɛ kelen a bɛ don da kelen a bɛ bɔ da kelen fɛ n'a e sera ka wo kɛ ne hakili la i bɛ ka di ye n bɛ fɛn kelen f'i ma dabali mali kɔnɔ yan a bɛ yen o tiɲɛ don a tɛ yen o nkalon don dɛ a t'i bolo o ye tiɲɛ mɛ tiɲɛ tɛ nkalon don bon sisan n bɛ fɛn min fɔ i ma n'i y'a ne lamɛn dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ e bɛ ka di ba e b'a tɔgɔ dɔn wa e bɛ ka di ba tɔgɔ dɔn wa. Voilà est-ce que ko mara ni wa wuruki a bɛ taa ye kuma bɛɛ est-ce que o tɛ dogoli ko in kalama ayisa ne ko kadi ba tɔgɔ i b'a dɔn wa dɔgɔnɔ an somɔgɔ e jɔ kuma min na yɛrɛ yarɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah e ko mun donc ne y'a fɛn bɛɛ fɔ e m'a faamu tiɲɛ n ka buramuso misiba bɛ joli to a rɔ
tɛ ka nɔnɔ bɔ maa bɛ dimi tiro ka don ko dɔ da fɛ an kɔni nana ni i deli kadi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka ɲamɔ i ka kadi ɲini an bɛ jeliba da kadi kan ani kanga da kan ka taa bala fɛ n'o tɛ n'a fɔra anw ciɲɔgɔn de ye bala ye ko bala bɛ nin gɔlɛ ye nɔ hali n'a sɔrɔ a ma fɔ fɔ an ye kɛ mais ne t'a ko bala sira kuma de ka don dilan jukɔrɔ n t'o dɔn bala ma kɛ a ma kɛ ɲinɛba ye sa wa de ɲinɛ kɔni ma a bɛ to wɔɔrɔ i bɛ yafa ma kuma ma nɔgɔ i bɛ yafa ma yafa ma ala ni kira kama jeliba dusu don n'a fɔra ko mɔgɔ jatigi ale a muso bɛ mun kɛ ala de b'a dɔn ala jeliba a ka faamu ne ko tulo dayɛlɛ dɛ kana hakili kɛ ka ne lamɛn kɛ ne bɛ kuma na e bɛ pan wɛrɛ bila wa ka ɲi wa ne ko e bɛ ka di ba tɔgɔ dɔn fi ye mariku ala ani musow ka di koyi awɔ i jɛ sa n'u y'a ta k'a kɛ a fɛn dɔ ɲɛma ye ala n'a ni musow ka di u bɛ kan kelen fɔ ni walayi ni ka di yɛrɛ ni dɔgɔ ni ma fi ye mariku ni ala cɛ ni ma ta ala ta k'a tura kun kan n'a ma kɛ i ka fɔ tu ne ka di dɔw i ka ne ka kuma lamɛn kɛ n ka kuma sisan i bɛ na ni ka di tɔgɔ ye ana a ba tɔgɔ kamalen karama dɔ bɛ kuluba ko armoire wa armoire bi kumaba jɛman dɔ ta a makadi hey ala e de ko don i bɛ na ni kadi tɔgɔ de han cɛ ka nin kalo k'ale nege tile la ne bɛna pa e ma i bɔ sa e ni ala cɛ sɛgɛ bɛ ɲini k'e fa ni fɛn dɔ han ne bɛ fɛn dɔn e ka kadi tɔgɔ di ne ma kadi ba tɔgɔ di ne ma kadi ba tɔgɔ di ne ma dɔrɔn bɛɛ la trouve da kɔnɔ ne yɛrɛ y'a bɛɛ kadi sira ka bɔ la trouve kɔnɔ k'a d'i ma ni e bɛ so la i bɛ ka yaala langolo min kɛ bɔlɔ fɛ i t'o kɛ i b'i sigi yɔrɔ kelen mɔgɔ b'i sɔrɔ yen voilà bi ta dɔgɔyama ne dɔn wa ne delila k'e bonya fa de b'i da komi an bɛɛ ye kelen ye o de kɔsɔn ne b'i so ye o tɛ ne don dɛ maa ye ani maa dɔ kelen tɛ kunkolo tɛ ni kunkolo mɔgɔ kunkolo bɛ fɛ ka tiɲɛ a tɛ yira kɛnɛ kan k'a bɛ tiɲɛ o ala ko kɛtaw i b'a wele jateminɛ dɔrɔn o fura ye ko o fura b'a yira dɔrɔn ko kunkolo fa bɛ fɛ ka don a la ko n bɛ kadi bɔ laturu la k'a d'i ma kadi a bɛ kɛ e ta ye e ka hakili kɛ kelen ba ne bɛ bɔ kadi nɔfɛ waati la cɛ hakɛ min b'a nɔfɛ i b'a ta ne de y'a bila olu bɛɛ lajɛlen la awɔ ti kadi dalu t'i bolo i m'a fɔ ko ne fa tɔgɔ ayi dalu bɛ ne bolo ayi ne bɛ ɲɛna jira e la sisan bon ni i sɔnna ko n'a y'o fɛn dɔ y'a tiɲɛ dɛ wari ko ni wari b'i bolo dɔrɔn n b'a ɲɛnabɔ i y'a faamu wa e de ko don ne kan dɔrɔn bɛ kɛ e kan kɔnɔ bani n bɛ kabako yira e la sisan ka kabako yira ne la kɔnɔ lamɛn kɛ e de ko don an ka taa awɔ dumuni ma mɔ amore n y'a da sigi de ala kuma de k'a la sumaya a ka se mɔgɔ bɛ sa dɛ a ko de dɛ sɔgɔ jɛ dɛ ne sɔnna ma min weleli kɛ so a se ma kɛ ye jabaji de wa a ta in zamɛ o de tiɲɛ ye daga ka kɛ a ka kɛ cogo min na ne y'a wele ka dɔɔni d'a ma an bɛ gbɛlɛn sanfɛ mi balamusa bila o bɛna minɛn kelen balamusa o bila a fɔ kɔrɔ zamɛ tɛ ten balamusa bila min ma ɲugu wa wele wajuguba o to yɛrɛ ka bon musokɔrɔba ɲɛ o to yen wa ala ka yɛrɛ faamu ala k'an bɛɛ kelen mɔ ala k'an tɔmɔ le ko ala ko duwawu ala ka bi ja ne yɛrɛ ma tɔlɔ bɛɛ ni ye a taara min bɛnu a bɛra yɔrɔ la a bɛra yɔrɔ ala sa tile guwani an ka taa e ma kuma min k'i sigilen i bɛ to k'i jɔlen cogo di sa da ye ne awɔ a bɛ mɔ a suma bɛ nun na wa awɔ kɛ i ye n kala a bɛ ka kan fɔ ko di wa a kan bɛ hɛn n ko ne kɔni b'a ka kɔnɔ kuma b'i jɔn kana lala ko dɔrɔn ne fɔ mamu tɔgɔ joli bi ko han a bɛ kuma i bɛ ala kɛlɛ k'u ka plateau kura ni mɔw n'i ye kulukoro kuma ye fa de b'i la ala ne de bɛna kadi bɔ fa jumɛn fɛ sisan han wala est ce que bindu yɔrɔ fana bon o fana ni muso a ko ka d'u ye minɛ catiribɔla don a fɔra ko catiribɔla ninnu malangolo ninnu ni dugu musow ka di koyi a bɛ tile matiya a fɔ muso ko bɛɛ ma kɛ bala ta nin cogoya ye ta a bɛ muso ko ja dɔ ma na ka kadi b'a ye nɛzini wala bala b'a yɛrɛ bonya a bɛɛ hakili sigi e balima t'i to fa t'i to ba t'i to hali ne yɛrɛ musokɔrɔba si jɛ hɛrɛ t'i da ne kan o ye hɛrɛ ye a ma na nɛzini wa walayi kadi ma na nɛzini
bala te ɲɛdɔn kɛ masi la nin tɛ hɛrɛ ne yɛrɛ aw yɛrɛ wale k'a bɛ taa lɔgɔ sa yan fɛ ka na ala dan na sisan ala nin baara ye koyi mɔgɔlu han da kana sigi ka ne funu yan nɔ ko nin baara sa da bi Bakari, jangan sama saya. Langsung, apa nak? Bola. Mak musuh jangan sama saya. Belum musuh jama. Tak full dok. Mereka ini masih tak terkeliling. Gua faham musuh zaman aku tadi. Kamu ujian. Panada betunyala, panajubu to betunyala. Panada betunyala, panasabade betunyala. Ali sokomo. Ali sokomo. Mse. Da, mkage. Karasira. Ai. Mere bela. Buramuso min benen no eto do. Ane to do ne falban. Aga tubo ba do ga tibeka. Mere bela samroge. Kodi. Buramuso. Ah. Afo bana min benen na eta do. Ma farikolo bana ma to do ne kene kan da yo do nga ni me farikolo jugoro ma to do ni ala erete de. Nere la ni ku dem buramuso ne kumba fongo suna bato kununga di kalabanji so bibiuka. Mbrange. Buranya gashika bu. Ya fana so fene. Ya famo na digri la. Ya famo. Ngo dugumina bi makine ka klaka foko ya famo. Ni yesi ya fala kan ne nwa. Kani ta ndala ka fesa. Apo mangene. Kongo kon bela. Ne kon ba do aka daga ba na akila mu yaro. Awa yere wale loko sana nero de be gwala bi sana kana saw. Afo kadi tununi sanje ati kalo wolo vla bosa. Kalo wolo vla. Basabu chamzo tigi. Ima kele ki ka sokono. Obina fo iye kalo kele deke. Tunuma mena sare. Amena. Amake yorom na sa. Ne ko nane di do ka ke alaka. Jali gere. Barbo kelabi. Aji te ble mok musul gaye mamati gaye ble. Tanga dama. Zekate. Ouais. Ça va? Oui, ça va. Moi sur avec fan mais kan mo ni ka. Mbrage. Allah. Mbrage. Ala kamosa. Nya fale. Wuli ki joke. Allah na kira. Masa. Allah de kabu. Allah. Ya famota. Nya na bisa. Allah na kira. Wa wi ko nya fale. Ya famota. Allah. Masa. Wa kale kasi wuli. Wuli sa. Wuli ki nya jiche. Wuli isiki. Mbrage. Wasaba do boy. Mbrage. Akuma kale kasi sebe. Nanda do arosa. Ko be yiro ba. O min da do ka din ni ko. In ya jeje. Ma nyini. Amaka wo ko no. Nya fale. Me de bengali. Diba yoro. Anata yoro mo ngon baji. Ala kama ya ko. Ko ma nyini. Ala. Ala ya ko. Ni mina sigi dala mo fa ma ni wa. Ni wa no ko la kan na. Ai ni mi ande ka sigi ni ra ka. Kiki ma ko ma yoro nyini. Ne bin de da jangoro sala yam zogoro mi be de wolo la bi ndu wolo masabani afandra de na sitala awa fene de da sakala ne bobolo murage kiki sigi kika ya kisi ko manyini Ma si te ga de manyini na duina. O meden Nize imago kisiki ko manyini Avo kalibi so ta era ba. Aya manyini bi be manyini
muso ko mana ɲuman kama ko ala musa bani ala ne bɛ nin den da jɛn ko ala han manu warimisɛn foyi t'i kun ka taa fɛn dɔ san k'o dun warimisɛn tɛ n kun dɛ kini kɔni bɛ taa la kini o fana yɛlɛla ka mɔ sa ko k'i ma kun ko n b'a ɲini i ma kun b'a ɲini i ma mɛn wa ka n sigi yan wa ka taa so taa so an b'a yɔrɔ ɲini i y'a mɛn ni min ɲɛ jijà a tɛna taa kasi kan masa han donc tellement boli nu te soro bela ko mina mi viena sega ne me fe ne ako nya do don flon o batin na je marché te be mi am nege je dito yala la je anya ma te wala bile terge le mi fie para de bela ba e mo fiere wala te wala abe muso ko mina bi ni para te nga che a formandi ko o fene te wala ko ga je parali ba ni para te formandi de para de bela ba kabi ala kan dan mani me jani si ya laboli ke ba bedi kabi kan dan asike amana dedi ni ngango ma wore mobli kana kasi burana no muso no fe ga kadima ke yoro ne ba nyini ala anikiramna ka blagata wonde ni make koko sa wallahi ningere suma mburu ni yere furu nige se kile tenere labbe ne demle ni furu nige foi tenere Bamako wallahi hulu te to c'est balak akulu tena hoy Allah ni bene permission me kamine kala ara juga tanto abe kinera yala nyamanto mo ni ma sai ba be wallahi ala ka be kisi ye ko flam ala ko la ese ni be ka ko madam to mu wele ni be ni fo mu furuma seni mo ka ba ne so ko kadi yara fa me ka ken la ta est-ce que ne yara misigi wa ha ala ka benin kisi ni nyango o fere ni awa madam nata Allah rabbi ne kungulo abita yoro ni ngadi ni fara ko non feze ne no sigile ne be tobili la ebna kasi ne yara nyagam ne do ko ayara ko le nyano ko makero wa ni yara to dobli e tara ko ni bara ima de wolo ya karaso ni ma de wolo fere ya karaso o ma ande bita fa jensa je kono je gole ya biba atiba wayo ko ne chen aywa wona dan mina baraka wa abi bulu inshallah Anti, ça va anti, ok Johnny. ça va tu me tiens takara fama de Wala kana mene. Abia. o me bimi Waro ayin dama manu. awo Jame amara na yono. habe toujours Toujours ami. akoni ko sara sorob gate Na alhamdulillah, ami dole ko bi. Sira ma fusa. ana sorob gate normal la Saraba ga dinarwan la. Ya bi yira na ko zila na ka bi fila kiyano. Ma mun tim dola mina. No, Comme okay. ça nga patron. O yumule le wa anga mina ndo na karaser. Awo, karaser. Awo. Voilà, anga mina ndo na yin mu la salamu atu kumero. ok c'est bien courage Tirate. Iga kadi. tiens kadi ko bara mena chor wale kadi furu trawle ke Taralim le yafe. awo ale de kadi furu Solo ko minela. tiens mana kan foda kan mena tout a furu kuma de sera ana mera na kelente de yamea Ana so lise doga mo ko tata sa. O be minela. le tema beni no a furu kuma de sera voilà
kadi e taara kadi ko to niveau na mɔgɔ bɛ se ka kadi minɛ la a ma nɔgɔn dɛ dabila sa cɛ dɔ bɛ n bolo sa o ma ye dɛ Allahu akbar kadi ko in kɛra ne bolo baara ye sa yɔrɔ Kadi Sokona buene le kilemoni Allah Kadi Kadi Bala acce. Berbasite. Gimana tadi? Apa? Bala. Bala kuda sebali. Agak sebali. Dewa. Ini mertua agak kecil. Apa? Panci. Apa? Berbasite lah. Basi bena ke Sasa loba. Tahu kaingwa. La chila. cɛ dɔ taara dɔ nana dɛ Ebe kulunga. Na noyi. Ni hali taara sini dɔn na. ne y'a f'i ko kadi bɛ ne fɛ i bɛ da la mais muso furula ka fɔ dɔrɔn olu ko n taama ko Wala. Ina ne wo sɔnna ka minɛ na cogo la sabula ne tagara ne bɛ nin kadi. non parce que baro bi ni min yɛrɛ fɔ quoi ni min yɛrɛ fɔ mɔgɔw bi i nimise quoi olu tɛ quoi parce que fana ne yɛrɛ fɔ ne sa ne bɛ dɔn. Ne ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ tigɛ kɔnɔ yan. fo ka an ka kow jateminɛ Sinon min bɛ sa o mariki ma yɛlɛ. A bɛɛ la. Donc kɔrɔ ne ka n ka patron ka fɛn nɔfɛ. Pour que n bɛ se ka taga joona n bɛ ka laɲini sabati. ok problème t'a la cɛ n'aw bɛ na ka bɔ jamana na fana ma hakili to mɔgɔ la Buron t'a la n y'a faamu sɛbɛn ni min na min saba. D'accord. I y'a faamu n'ala sɔnna ma. An b'a kɛ ten. An bɛ sɛbɛn wɛrɛ. An b'a kɛ ten. A bɛ ka fɔ la. n'o fɔ i bɔra maa minnu bɔra si ɲɛnamaw de la danbetigiya bɛ dusu mun na jigiw dilanma e bɛ dugu mun na fantanw jigiba e bɛ dugu mun na fɔlɔtɔw jigiba e bɛ dusu mun na e donna diɲɛ ko ko la ala ye barika da a ko bɛɛ la i bɔra ko ko la barika bolo i bɛ dusu mun na ne b'a dɔn fɔ i dusu kasi fɛn mun ka bɔ n'o y'i furumuso ye anw bɛ boliboli min na e yɛrɛ t'o la o kunna an kɔni buramuso fɛ yen kuma tɛ ne ma mun fɔ ni magala ni hɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ ɲini k'a nɛni ne ɲɛji ka bɔ jatigi nɔfɛ a fɔlɔ la ka ɲɛji bɔ a fɔlɔ la O kɛra dɛ. O kɔni bɛ se k'o seere. e ɲɛji bɔra min kulu la sisan ko wɛrɛ tɛ n'a fɔra k'e muso taara cɛ kelen tɔɲɔni a bɛ fɔ cɛ bɛɛ de tɔɲɔni Ni kuma min jali ka fɔ nin ka taa ne tɔgɔ la. Ko kuma ɲɛnama tɛ. e t'a mun na jamana la Jamana ka fisa dɛ furu kurunin ninnu ni fɛn. I bɛ fɛn caman sɔrɔ yen gratuit la. terikɛ i bɛ taa ni muso ko to fa bɛ min i ta bɛ kɛ cɛkɔrɔba ta ɲɔgɔn kan n'a fɔra i ta cogo ta ɲɔgɔn Cɛkɔrɔba jugu. Ala kana jago ta ɲɔgɔn ye. i kana taa dɔ kɛ ba ye i sigi yan Cɛ o fana ne ka taa dɔ kɛ. Cɛ i yɛrɛ fana ka taa dɔ kɛ. I sigi yan. Kana wuli ka baara kɛ dɛ. N'a kɛra i kɔnɔ ko nin gɛrɛsigi baden bɛ kana wuli ka dɔ kɛ. K'a mɛn ne taara. Kɛlɛ ko tɛ o. dɔ bɛ ne cɛ Kana wuli ka dɔ kɛ dɛ. d'accord Mate ça va bari ni e tɔɲɔna bi e muso tɛ ne bi a bɛ ka mun kɛ ne bi ala de b'a dɔn Nkalon t'a la. parce que kuma caman e muso bɛ nasɔngɔ ci ne ma k'i dɔ ko a ci mɔ a b'a ko sabu n bɛna a ci mɔ jeliba ye sababu la y'a mɛn ala ye maa ye ne muso tun bɛ e wele téléphone la téléphone tɛ dɛ a b'a ci e ma cogo di orange money ɔ bɛ se ka ci ni téléphone tɛ wa jeliba sabali sa dusu dilan sa jeliba dusu ma da e ne muso kɔɲɔmuso tere ma kɔɲɔ kɛ fa fɔ furusen dama la sabali ne ma kasi min kɛ e de bɛ taa kasi sabali o tun ye mun ye yan e t'i yɛrɛ dɔn dɛ ala sa komi i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma la ko kana dusu n'o kun tɛ jan ko ne ko ne nin ka taa a bɛ taa Kana sarana. n taara n taara i buramuso fɛ yen I ko de to Bala. n ko walahi n'i ma bala muso d'a ma a kɛ b'i kana n'i ma bala muso yira la a kɛ b'i kana n'i ye muso to tɛ
ani mo so ba kala mo do sa ba kala mo ni e ba kala bi ba kala mo si e ko bala mo so ko bala ka yida fi itala e do leko be payment po emo aka chokoroban ci parti pe ga do ala wa Rojman. aka ko palam tawa jonde chokoroban ta Trawle. oh trawle Kadiche. oh Muna? wodona nena nyonya pomba deme ka problem aka problem o prege lendo quoi Awo. ne ya pana kumbe problem nyana bo pombe ke tan makrone ya kabe ko dugu kenla Ha fi ko problem ne badala. ama ko kadi tunna wa Kadi tunna. ko kadi ya wutte ci tal doro ko kadi bora Kadi bora fe. bora pe mu ta be nyini nga doala awo mais be Avec que durbo. bon amena donde abi to nga clé place ba abi kata no yere Bon, kadi bi so rogle men ne ba do mais ni tara gumna nya chokoroba ma. Abina fo bo atra el maruno an nebi non kalama. ni bara sara bi walla mama fa edi afa ni bara nyana mi mama nyani edi anyani ni bara toro bi mama toro edi atoro je to ko manage ibi dem so wule kada ka fo bara ye ko nge amanya kada mo awo me ayra fo kuna alan kira jona ka ba nyana mo ka bi alan mai ataro bara wala ama venya ko ma teri sado itisa no ma teri maludo o yimalo do ide ebe ko la feveroni o ma kala mo e be ke manoya e kada yo ko wallahi billahi e kada yo bala ka suko ga duguje ko se yame me mun fiye yara ba ndabla ito ito ba dugube ke ka so ko yala ndabla na mi mo go ati maja okay abro mun dan ga ne ba don dirwa e re kana fenno me muso here mun gano be doy okay trawuli nga dirwa o ta pasi ko ni ko ni tsaka nyama tuno abi ni ga ke pato jamana ko Ah? sija Awo. bi ne dokono Awo. e ko ni e ta nyana pep Ne ta kuma chon. bi deme Ne ta kuma chi. ay ni ma ko e ta chena ta Ne fo mi fi. Ibi kana ni srami o to epeu. Ne ta kuma chi mbo di fi. Iga fro ni ga fon kota. Dono. Ne kai. ne de ko Jatimo ya ira ne la ka fo. Ko ne ira tsaka ko fro wala bli. Ko ne ko fro muna. Aka kai ko fro wala tsaka fro ba. Jatimo ya ira na. C'est-à-dire que fro mun nga ni. Ko ne kana ke ala ira de ko. Kala de bina ne son. sija e ma ba ko ta ba mbina wusuta di ma Wusu. Ne wusu ne de la ka kalo kele ga wusu. Mbotola kalo kele da fale si betu. sisi be tuge ko Okay. bon mbena munta di ma ni be mu Dono. Dono. To begi ira isa ne kai. ne ko Ay gomele fimo ni dara kai sa. sija yoro aw ko mo ka dem ten yoro deme ma dawi nda mo ko ya bo ayre la wakati ko abe aw mo ka deme dra abe nani sira wala ka jira mo ko la ko adana ne ko mun la deme ma dawi tak mawa asige patte pega ni tana nawa kombi deme nya bon nyere golo la kombi deme e bina ne kuma wara e ko rapra la siti kalo waya ko ngote wa deme ma dawo anya bla damena yi na en vrai là on me faire ko la inshallah me ko mi fiya isi so para ni mi isi so bi ko bolo ko ni tamasere ile Mati so bi sigi so ko. e mati so e bi ka yala hali bi ka hali mutu tugu te mutu e bu lajo mama ka bu e bi ko be bi ka mala wuri sisa isi so ka ala kan ban afa amin ala kan ban hadimo mi ami ala kan la kana mi ami mi ami amba ina ala grafe bi ala promotion la hormone ko so ya di ala ki musori kasira nan aka tugilo ko ina ko tono tono bondo to muna akara se fo bi ta ko ni ya ngene aka ku ni ya to aka ku ni ya bu aka ku ni ya ge aka ko ntita ala ko ala ko kilo ko ko solo mo ko bano amesirani rawle taso ka afia maju di tere dirwa mai aya ko tini amada la ko madu ga anga ko tu da mai kira tumo no ayara na tlaga si ko mi deme ga ko be na kai come de no mane tara Iku go ire. Nyani ga ne deme, iti ire deme wa.
ya tiye journée yala yala dabila ça va ça va sura ma yɛrɛ mun de bɛ farli ka cogoya bala ko mun b'a dilan ma ɲinɛ o ni ne bɛ ka kari n'a ye k'i fa bɛɛ bɛ ka e tɛ yɛrɛ lajɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i b'i yɛrɛ lajɛ jama ni jɛ o bɛna diya n ye dɛ ko mun kɛra ten n tɛ sigi ka miɲɛ kɔ tun bɛ awɔ taa y'an fɛ dɔgɔtɔrɔso la jala a kɛ bana nɔgɔmani yɛrɛ Kadi jeliba ala k'i ka dugawu o minɛ koyi ni ala y'o minɛ ne bɔ dɔrɔn n bɛ lafiya an yɛrɛ sɛgɛnna sa a bara ta ne ye Kadi ɲini tile fɔlɔ m'a ye tile filanan m'a ye a bɛ ɲini ka jɔakun fila bɔ bisa dɛ a fɔ ala tɛ ne dɛmɛ Kadi ko in na n ka se k'a ye a ko ni dabali bɔn dɛ ne sigi k'a ko lajɛ kabako n ko tilekan sɔrɔ n fɛ yen maa kisɛ bɛ da yen walayi teri ni yɛrɛ minɛ kɛnɛya sa awɔ a y'i sɔrɔ n fɛ yen n sɔrɔ du kɔnɔ dɔrɔn walayi foyi tɛ yen awɔ ok non o ko tɛmɛna sɔrɔ de o ye ko yira ne la sira t'o la walayi kana ka kuma fɔ ɲɛna walayi ka ne wele k'ala minɛ ka ne wele ko ne k'ale sɔrɔ sɛgɛ ka niveau la ne de bɛ bɔ ka taga n yɛrɛ cini tigɛ manamanakan gansan hali kan kalalama t'a da a bɛ tan ne a bɛ tan ɲigisi ɲagasa ne dabali banna walayi ok n sɔrɔ n fɛ yen merci n y'a mɛn 8 2 Salam alaikum, kok kayak? Bala. Tinya le Kadi de do. Kadi. Bala ma de segana ni ni na sa. Wallahi. Kerasa. Kadi. Kadi ya yele jara ne de. Woi. Nagale mu fere. Bala. Ala daga yi. Tapi belum lah boleh. Tadi mu koi. Mula le hal. Ebe mu mumda. Ha? Ebe mu mumda. Etam ko ski. Cheti nyama to Kadi ko na. Batara boy ilim na jati ndigile jati namu mu sema mais mom la ibra mo ili ala jati ndigile ite bla ay tiaki ni ceyero ko ni jabu jumani korbasi di lambote ma fa sama de ha ngote burayo kan memida bele du bele du ja kuma ki kana magana dinna ya fama sa ya fina ba ko lukai ya kuma ki kana magana ya fa même si kan sigia min yange ni kerefe ya ne sigara ako mi ikele sigila ndo ya menya na fimbo ela dro ne da fi wanya fi mena a pidike Johnny e pididi ni to ga sanga fi ne ba fi zakoro abi ye sigoro ya i sigoro muso koro le ti sigoro ya fuma ha ne ko ni kungolo ta fe nga che walele aka che trawiri fe ma kungolo ba fe nga che wallahi ne na pe na polo ngono bi abi yala la abi ka yala ka nyamo ne tu me ma do ka fa nyondo me so redo ou bien ina te mana sira gene ya wallahi ya fa abi na fa che est-ce que Karima non
abika sugu abika momo ka momo non abika fo kadi kunna la ah je non ni solution ma nyini na non mai je faut ka change ne non il faut une solution à ce là na ama tutar ga isi to tele na tilba me da malo ko kuma kaya me kuma ngoni aya menga adandela kusobe ka fo ko nini ebita ale burana no kata kuma fo musugo internet ka juro musugo la wallahi intika juro musugo la miga jura ka barakini kudla san joli atika ta bara wala jeliba ibulo bangono kan para kuin jura mun mene yere la na pe palala wallahi abin yere kadi nyinini ko me nyo koko jori banya ngado ga yara bi malaka ni manada ma ami ni ko nyana bura bara mo na gene to den tilabe misia pew be ni barakina kadi kan aru warni mun nemo o sita surable jelibaendre o ni joro ko do ko yera kadi ma do ni kari ko ngere dubula ne ba do yeki nyama ngala na kadi wallahi musu horodo anga ni ndara min garti rango to wala nede bala za jube na ko anga tanga la ce ala ka nyaga damo mo wara tira ye foloro ile man sindira Dama teme le dama teme ni de wala ka ko e kana be ko ngere na kuna logo to chenga logo nyongire la folo sa nyongire to na ma fe famula chenga moto tira so ne nyere la fia folo ngeti bula sa tenda bula da eren na ko to fla blogero la sa wala okay sebe to ganyere ngado soro suna yana mate ala kanu nga jala kanu ba mina ni moto kurate san tellement koronu kumune no go jugu ngaje wallahi billahi ma fama sito yere tay ni eklegele nga ka boli abi klegele nga jugu ya jawa bi sene ma do aglinga do fenomene bolo sekete ga cherobi ale be damana la wa damana wala tene be fuka blale no fe wa e kata damana la wallahi billahi kata damana la damana la meta damana la pour nga sega furu ni me pour nga danya soro la ko furu kumuru ndoko ni ba fo dala mais parce que nga te ba fo to mna anime akobe ga bata abi ba ta ga loze fe donc yere ba abi muso ko jere na la etape damana la mwari ga etape damana la furu kumuru Odi tiyo, e ka moto tise ka so. Ngona e moto mbole ka warbe di musori ma. Aide. Moto ko nana genga chebe moto klan. Ebe mi soro moto la. Ni bara jigina bi la to do moto la kwa. O je wa da agri flabe lo. E tise ka moto ka de patika la kala. Ko tala sa. Mana e tega mewa. Musoko fala ma make ela yano. Ebi tamuna damandala katiga musoko juga foka furukunguru ni nyini furukunguru ni arabi toto ega dama warla to fana la usani yan toro ba de nyame ndere ala seni nyu amina arabi ala go digo ni na mun nam bwa iba ba da forme tabaka kanyoda tika chera do 100% na grana sana ndaro foto baba wotoro ba ojo ojo na wa kuna na ma kuma wa ba ro kuma ma do ba kuna be bale na ta damandala de furukunguru ni ne ni tarakini de ya fa furukunguru ne mia kabu ko duma ba kuma la mais est-ce que les petits là est-ce que ni kuru ka kanya an ga yire ni bi musu kuma la ala ba chokoro ba ita la ba ni trawuli chokoro ba yo ne kan hartina c'est sabal boy yira nyini bi aba bulu ni ten de me kan adamala la taga yire le kanan aba bulu manda tama Ay,
Kadi. Padahal dia usah. Aku tahu usah. Padahal kau usah. Ngace ko kana mun be cokoroba jugula di ne ma fo ko tata jere ko pare ko kadi ni information mere o dum wo 4 ans ngana wo ko kadi ya ko su fo bi kadi mai amen I pare kala muto tugu to to abula jogo kadi bon ne fa mi fi ne prendre l'exemple de qui ibiga musuko tan musuko to ni mata ibe laba na fo ne mai anane ala abalem fenema awage ka yeli ka de wala ne bon ya anyininga abako ne be do kala mala akana mute ya gaza akadi nate akwa inarido mina mi fi ha jarabi mai oje wallahi sabali dogo be fa mi fi wowi ala tana don non doro tana don non ma fa mais ni sebene ne be solution ya kadi na dama même si o kayo ma yoro bo sere ba ale be kadi taro anne kadi yoro irani na sa ha abina fodi kunini kadi be no kala ande efene terme so kororo to la kenga do ne mais no de fino ma do aji sasa wo be wola ne be kadi fano mais ni ne tara ko ne grâce wo be kadi ga ye ko ne na kadi de etere ne ka element fefe kala sababu aka kadi anya eti la fe kala be amma ba ni ma ne ka tasma chere dama no o keme ara nginni ne na e jana tare ame kumule ya biya wali sinna ya be biya wule e fara la e de la ka nyongo soro way ne na nyongo soro ja o ni tara donala e kade ne wele wa ku kata ta telman na kapta ti no la telara kwa ne de tara chokoroba soro no ni me kolokolo tirigeli danika ketia a ne tia do famile gele mautna ka bi sabat ne sigile mo o kuma fe ka tanne wallahi ne ret lara chokoroba la telma ka jara ne kwa ne bora ka to dala dro ne joko kele ne ala mo no e bora bo jati ne est-ce que ta de la sama ne tamasama ko sira ma o abisima mo ma sama o abisima an ka ko jima mo to re ko mo kadi ya bara mo bara kadi ma fo genna e ala na kira sik kadi ma mo bara ma ne bara ne ko la kadi ga e ala ha che ne mo fo e kuma be anga tadire an ko jati ne ko e si bara di haywa o ne kali ko ne ci erbo ga sin non ne asra ta ma ci fila la we ama avante ta kali so Gracias. John, ni wa? Ere. Ne. Tani club la. Komi ne be muso kadi. Ibado. Akoni bora chefi. Cheya sege chelu. Amani mangala chelu. Me nere minya bai. Nere fina ta tayro. Na na unyinga na soroba tayro do odo na ta tayro do ma fa kan de meka anyini ndan yere ko no gani min dance so ko ngi so ana ya fam ni na ko mi ala ka nyuma amin ante ala dila ka nyuma ni na le ayi na so yira ko gani den te so al ma dum ninga be mo ko mo fosi sa on be kadi fanu mata yi ngadi to mo mo mais kadi ko kuma dugu ngono musokoroba ne dat sa yala parce que ali sisa sa to batte na on ano anana yele ne singa ma fui ka kera yayi ni ngadronen kadi ne be kadi fanu ayra hina bine na kwa ne be kadi fanu bi ne ba labo bata di to kabi kadi fula fo bi nen kadi nyogan sien kele no de fale kadi furu ba ne be muga kadi la tun kuma ku misigi gerla ne ra ko ni baw deli ala de kama na soro aw be a yorodo kala teri kunda ne ko ni fele na na nyina fe ala de kama aka a yorfo ne yere wala sa ne be se ga ta kadi na akli ira nyona aka ta ka chela sigila okay ko ni fele ngaw sa yere ma blay ko amen tani ko ngaw sa yere ma blay de tani ala sonama ayra ba teri mun do me dolu ba ame ni ngali ga me yaklat ga me ajara en amma no ne wa meta fulo kamu fotan ala ga sen amina Ona makele ya tombale mamusolu kele ya ni magodu safu
bɛna taa a bɛ ka ko in jateminɛ a bɛ ka kɛ sɛbɛ ye n tɛ i yɛrɛ min fɔ bi n'a ye ɲɔgɔn siɲɛ kelen o don ne yɛrɛ de kun ɲɔgɔn fɛ a bɔtɔ bitigi la ala y'a tɛgɛ d'i ma i ma sɔn k'i tɛgɛ d'a ma i m'a ye wa bon ni tun ma kɛ yɛrɛ ɲɛna ko ne yɛrɛ ye n da waga fo mɔgɔ wɛrɛ o tɛ da la mais e bɛ min fɔ an na togo o togo kɔni na kɔni an bɛ dɔɔnin dɔ kadi ko la dɔɔnin musokɔrɔba kama hali n'a ma kɛ cɛkɔrɔba jugu kama sa a y'a kɛ musokɔrɔba kama ne bɛna kuma mɛn ko togo o togo k'an bɛ dɔɔnin dɔ kadi mais i ka kuma nin ma ɲa dɛ an n'a kun tɛ mun fɛ fɔlɔ an n'a kun bɛ mun fɛ fɔlɔ kabi kadi fila ni kadi ɲɛmada ɲɔgɔn cɛ i kuma tɔgɔ dɔn dɛ n'i y'a lase kungo ma y'a mɛn a kɛ kɛlɛ yɛrɛ yɔrɔ filɛ ko cɛkɔrɔba ka kuma hali n'a ma kadi yɔrɔ dɔn an t'a yira teliba jɛgɛ ko to tan jɛgɛ gɛlɛn dɛ jɛgɛ jigi o ye ji ye ko in gɛlɛyara wali bi tɛ jigi ye dɛ a gɛlɛya ɲɛbɔ ni ko tora ta a nafa kan tɛ jɔn n'a ye ayiwa an ka dɛmɛ mu nka an ka diminaja hali bi dɔɔni dɔɔni ye ko ye n'a bi ɲa an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲuman ye cɛ an t'a yɔrɔ dɔn n'an an sen kan n'an kuma bɛ k'i dun yan ni kuma ye du yɔrɔ wɛrɛ ka cɛ ka nana gɛrɛgɛrɛ la s'an ma dɛ kuma fɔ cogo dɔn mɛ ni cɛkɔrɔba fana ka furu sara ka sɔrɔ an b'a wuli k'a jɔ parce que aw teri kɔrɔ de don donc mɔgɔ teri kɔrɔ kɔni togo togo la kɔni i kan ka bɔ ka pan n'o kalama o diyagoya an n'u yira ɲɔgɔn na an t'a kalama an t'a dɔn bi an t'a dɔn an t'a kalama wa an t'a ɲini ka bɔ a kalama donc bɔ e bɛ mun de ɲini nin tabatigi yɛrɛ ka ko yɛrɛ i t'i ka moto ko jɔyɔrɔ kɛ ni patapata kan fɔ ninnu na mun de bɛ yen cɛ fana ka bɔ ne da la ni cɛkɔrɔba lafiyalen don nin bɛ baara la dɛ i ka baara ko jɔrɔ e yɛrɛ tɛ ka baara yɛrɛ sɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ se ka kalo k'a dalen bɛ ta di kɔrɔ bɔ ka tɛmɛ o ye diyagoya o aw ta buna adamaden cɛ yɛrɛ de man ala ka fiɲɛ k'aw yɛlɛ so ye amina e y'o fɔ mun fɔ fiɲɛ bɛ k'anw yɛlɛ so ye fiɲɛ a dagara la ne o e yɛrɛ min tɛ ka si i jula kulusi kɔrɔ ko moto tɛ e t'a ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ nin tɛ se ka se a ka moto nin kɔnɔ faden tɔw bɛ taa dama la ko bɛ taa wari ɲini e b'a fɔ k'e bɛ taa furu kunkuruni na ko furu kunkuruni a bɛ bɛɛ de ko bamuso ko dangaden e t'a ɲɔgɔn na taa wa koyi furu kunkuruni bɛ baara yɔrɔ a bɛɛ ala jan dɔrɔn bɛ tɛ da e walahi ko ne taara nin cɛkɔrɔba nɔfɛ ko cɛkɔrɔba ko n'an ka taa ko n bɛ kadi fɔ o tɛ e ka gɛrɛgɛrɛ sen yɛrɛ e dɔrɔn wa ni ne datugu a to tɛ ne na ne o Yugo hali ale yɛrɛ min cɛkɔrɔba y'a ye bi gɛrɛ na siɲɛ fɔlɔ la a b'a ta sɔrɔ balema musolu keleya ni magodun safu namma keleya don balema chelu keleya ni magodun safu bana do be dunyala bana jogu do be dunyala bana do be dunyala bana sabade be dunyala keleya jogu ye bana jogu ye nyabo ya jogu ye bana jogu ye jarabi jogu ye bana jogu ye bana jogo de be dunyala jarabi bu ye bana juye kele ya jogo ye bana juye hasidi ya ye bana juye D'accord. Ah bien. Ah bien. Aïwa, capacité. Ah bah, capacité. Ala la capacité. Ronaldo. Ah bon. Balam sa ko do. Pronto de Traoré. Oh, Toronto. Kana ne ma duda. Awa. Ne mo duda de. Ah, kai ya kai indabla. Balam sa mu kudu. An nani ɲininka. Ɲɛ fonye o ka san gole. Ini ala cɛla i b'a dɔn i t'a dɔn ni cɛkɔrɔba muso furulen ne b'o dɔn kana kari ka sa ne tɛ jaabi ta kana ne jaabi n'i y'a jaabi ta tɛ tiɲɛ kan ne bɛ kuma k'i majigin n tɛ jaabi ta dɛ ne tɛ jaabi ta kuma dusuma o de ka di n tɛ kuma n tɛ girigiri ba parce que aw sigilen tɛ foyi la karabaja kɔ e tɛ warimuso dɔ wa ale nin tɛ ɲɔgɔn fɛ yan Buwa jeliba. Ko n da fɔlɔ i jɔ ko kuma tɛ la kana n bolo don n da kɔrɔ fɔlɔ dɛ an mara baliwo ale nin tɛ ɲɔgɔn fɔlɔ njaba ndo ɲɔgɔn la an bɛ ɲɔgɔn bolo cɛkɔrɔba ma furu wa a furula n'i ye mɔgɔ tununen n'a ba t'a kalama kamalen ko b'a kalama i b'a dɔn walayi ne t'a faamu cɛkɔrɔba ne b'o kɛ cogo di kabi kadi furu la fo kana se bi ma ne n'a ye ɲɔgɔn siɲɛ kelen kabi yɛrɛ bamuso bɔra ayi a ye ɲɔgɔn siɲɛ kelen o siɲɛ kelen a yɛrɛ ni ne de kun don a ye ɲɔgɔn ni sɛnɛ n'a ɲɔgɔn ni bitigi da a ko to bitigi la
ini ala cɛ a gudo bitigi la ala ma sɔn a bolo Kadi ba bɔra sa a nana bonya fɔ ne ɲɛna a ko ne ma ko ne bɛ Kadi fana ko ne k'a kɛ Ala kama ne ko musokɔrɔba ma ko walahi a ko bɛ yɔrɔ min na sisan ne yɛrɛ b'a kɔnɔ ne b'a ɲininka di cɛkɔrɔba ma jeliba dɛ Kadi tɛ ɲɔgɔn ye dɛ tɛ maa ɲɛnama ye kamalen ɲɛ kɛ bɛ ko zo minɛ ne sugu ba la a b'a yɔrɔ dɔn walahi b'a yɔrɔ dɔn Buwaja ani Buwa jeliba a don ani ne yɛrɛ de tun bɛ k'a ci la ani Kadi bɛna a bɛ ka bɔ bitigi la ne de ye tɛgɛ di Kadi ma Kadi ko a b'a tɛgɛ d'a ma a ma sɔn k'a tɛgɛ minɛ ko walima ne bɛ nin kɛ cogo di a yɛrɛ tɛ ne tɛ miiri kɛ ɲɛ kelen ɲɔgɔn de k'i la ne tɛ ne n'i faga jɛ la ne bɛ miiri n'i faga jɛ la ne bɛ ko da ka mun ka sigi n'u ye jeliba foyi tɛ ni mɔgɔlankolon sa wa bɛ nin ye mɔgɔlankolon de jeliba an ka ko tɛ sa an ka nin ko ni hakili cɛ n'o tɛ an yɛrɛ an na yɛrɛ na ni nafigiba de e tɛ nin kun jɛla i hakili bɛ dɔ fɔlɔ ko balantakɛ mankan ye awɔ ni ne y'a bila ka taa tasuma cɛ ka taa a muso kibaruya ɲini nin kamalen awɔ nin tɛ maa ɲɛnama ye o kamalen kun tɛ kelen ko saraba mɔrɔ tilan a b'a kɛ nin tɛ maa ɲɛnama ye an ka taa e cogo nin cogo nka ayiwa ko b'a bolo dɛ ni Kadi kɔni ma ye kɔni suraka nana ka sira mara ni Kadi ma ye ko b'a bolo dɛ i c'est moyen a ko ɲɛ ayiwa jeliba o tuma u na don kungo la sa dɛ kamalen ko yɛrɛ dɔ kun digilen don dɔ kirimayara sa ye aw tɛ maa ɲɛnama ye fiyewu ka furu nin ye jeliba de an ka cɛ n ka cɛ an ka pɔsɔn dɔ ɲini dugu in kɔnɔ sɔɔni tɛ pɔsɔn ɲɛnama dɛ cɛkɔrɔba ka keleya jala o kɛtɔ fɛnɛ problème a ma maa min ma k'a sɔrɔ a ye dɔ kɛ olu bɛɛ la olu nana fɔ a ye gɛrɛ kelen na non ŋa cɛ i daji sa ŋa cɛ i daji ɲɛji cɛ an ka taa i daji sa i daji a bɛ ɲɛ sa ka cɛ yɛrɛ k'i yɛrɛ kɛ cɛ sa ou bien ŋa cɛ ne y'a faamu sa i yɛrɛ kɛ cɛ b'a la ne t'a faamu dɔ sa k'i daji yan o tigɛ kelen fana kana n'a kɛ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ sa i daji ne bɛ n dari tɛna a ma ni yɛrɛ bɔra Nama keleya dɔn balima muso do keleya ni mago dun safu Nama keleya dɔn balima cɛ do keleya ni mago dun safu Bana dɔ bɛ dunuya la bana jugu dɔ bɛ dunuya la bana dɔ bɛ dunuya la bana saba de bɛ dunuya la keleya jugu ye bana jugu ye ɲɛgoya jugu ye bana jugu ye jarabi jugu ye bana jugu